An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
Alamisa Desamuru kalo tile 11 san 2025 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye sɔgɔma in na an b'a daminɛ n'an yɛrɛ ye han. Bɔlɔlɔkansira baara a n'a kɔlɔlɔw don. Kunun ko fajiri masuruna waati e yɛrɛ de ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ yɛlɛla ka baara kɛ an ka chaîne YouTube sanfɛ. Jaa min bilara o kama u y'an ka chaîne YouTube u y'a supprimer. Donc an bɛ kura de ka bi. A fana tɔgɔ ye Kasim Traoré. An b'a fɔ a lamɛnbagaw ɲɛna n ko nin bɛɛ bɛ baara in na. Nka n'Ala sɔnna ma a tɛna na foyi bɔ sɛdennin sɔngɔ na Fala ye n'Ala y'an kɛnɛman to an na baara kɛ tuguni. Chaîne YouTube min tun b'an bolo an na fɛɛrɛ sigi sen kan maa minnu b'a ɲɛdɔn n'u sera k'an dɛmɛ an ka se k'a récupérer an b'o kɛ. N'an ma se k'o kɛ an bɛ kura wɛrɛ sigi yaasa mɔgɔw ka se k'u ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Sɔgɔmada in na an b'a daminɛ na an yɛrɛ ye o la Fala ye k'a fɔ bɛɛ ye an ka chaîne YouTube kɔrɔlen kɔni maa dɔ taara ja dɔ bila a kan surɔ fajiri waati o y'a to YouTube mɔgɔw kɔni y'a supprimer. N'Ala sɔnna a ma min mana bɔ a ko tɔ la an n'o fɔ mɔgɔw ye. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka baaraw hukumu kɔnɔna na wulikajɔ belebeleba minnu kɛra baro kɛlɛtigi ale sɛbɛn kɛ ka ɲɛfɔli ko ka Kidalikaw fɛ yen DDR hukumu kɔnɔna na min ye Bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'o o ye FLA maaw ye olu ka cɛden 10 Fala olu nan'u ka marifa da k'olu b'u sen bɔ Bamanci n'u ka wale kɛli la. Jamana ka fara ale kan nin waati in na yaasa u bɛ se k'u sen bɔ nin ko ninnu na cogo min. O fana kɛrɛfɛ sa min ye an ka biennale ye yanni ale cɛ nin waati in na Fala ye tumutu fɛn 2 bɛ yen min ye Jingaribɛri Alimami ye Imam Bɛnɛ Sayuti ale y'ale ka kalifa minɛ a la kunun ko janaja kɛra kunun ale yɛrɛ taara bila a bɛ fɔ cimetière min ma sa ko 3 Saints n'o ye maaba 3 ka kaburu ye ale ka janajaw kɛra yen. O tumutu kelen kɔnɔna na fana touriste bɛ ka segin ka na Fala ye Alimanikaw ni Pɔlɔnkaw olu donna kunun ko olu ka taa yala tumutu kɔnɔna na. Biennale fana labɛnw b'a 12 fili la Fala ye ko yɔrɔ caman mun kan ka maaw bisimila olu labɛnna min ye maa kun fɔlɔw yɛrɛ donna tumutu kɔnɔ kunun minnu bɛ yen n'olu kan ka ye biennale kɛnɛ kan. An n'an da don nin bɛɛ la EID ale ta ko 29nan ka taa se premier ministre sigilen ma ka na ani kɔkan kibaruyaw la Chinois ka jamanakuntigi Fala ye ale kɛra président ye a tɛ bɔ yen tuguni dɛ. Sariya min bɛ président yamaruya i ka da siɲɛ 2 ma o y'o b'olu ka sariya la ka ban. Sini fana kalata n'anw ta tɛ kelen dɛ. Sini wasabulon de bɛ yen o de bɛ jɛ ka président sigi o de ye parti ɲɛmaa ye o de fana ye kɛlɛbolo ɲɛmaa ye o de fana ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa ye. A bɛɛ y'ale kelen de ye. Donc sisan Xi Jinping ale kɔni bɛna kɛ président ye kɛlɛbolotigi ɲɛmaa bɛ ɲini wasabulon ɲɛmaa bɛ ɲini parti fana ɲɛmaa bɛ ɲini ka sigi. Nin waleya in bɛ tali kɛ min na Fala ye kabini Mao Tse-tung ka temps ni ne tun bɛ Mao bolo ale tun bɛ kudayi fo ka taa s'a ka saya ma nka kɔsa in na o kun nana o bɔ a la. Zen Chinois ka kalata bɛɛ lajɛlen kun cɛra nka a ma kɛ bɔlɔn kɔnɔ na dɛ. Olu ta ye basigi karamɔgɔw ka kalata ye Fala ye. Nin y'an don k'a ye sɔgɔma in na sɔɔni sa k'a walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na. Fala ye ko yanni maa min ka siga fɛnba ale fofonɔ na min taara n'a ye o ɲini k'o dɔn fɔlɔ Benin coup d'état ko yalama ko jan tɛ ka ɲɛsin AES jamanaw ma wa waleya in kɛ ni bi cɛ kari tɛmɛnen Fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ Benin kɛlɛbolotigiw olu yɛrɛ ye laseli kɛ Benin kɔnɔna Fala ye u ka arajo soba la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye waleya min kɛra k'u da don a ko la Fala ye u ye mun fɔ na anw bɛ se k'o lakali maa ye o ye k'a fɔ ko fangandaraki olu bɔra kalama kabini nɛgɛ kanɲɛ 2 waati n'o ye 2 heures du matin ye mugucikanw fɛ min ye tigiri n'a ka maaw ye Fala ye k'u ni
jamanakuntigi yɛrɛ lakanabaw u ye taa de kɛ ɲɔgɔn na koyi sabula tigiri ale de kun tara n'o ye Pascal Tigiri colonel Pascal Tigiri ale de kun tara ka bila jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kunna i n'a fɔ Mamadu Dumuya tun bɛ min ɲɔgɔnna kunna Laginɛkaw fɛ yen Fala ye n'o ye force spéciale ye nka min ja filɛ nin ye Teboro ale de ye président ka kɔlɔsilikɛyɔrɔ ye Fala ye a ko k'u y'a da télé la k'a da dawe la ka gɔlɛ gan kaki fo ka n'a kɛ waati min na Tigiri ka maaw y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ se ka don président fɛ yen u ye waa wɛrɛ ka taa télévision soba la Fala ye min ye Bɛnɛnkaw ka nin min filɛ nin n'a ye ɲɛfɔli kɛ Fala ye a ko kɛlɛ in ganna dɛ ko a nana se yɔrɔ dɔ ma olu ye ninnu ka blende dɔ de kari o de y'a to u ye président ka so to yen pewu k'u kunda fan wɛrɛ kan a ka kuma senfɛ Fala ye a ko ko in k'olu yɛrɛ tun b'a fɛ k'a ko ban pewu ko nka ko n'u tun y'o kɛ Bamajuwale kɛbaa ninnu bolila ka taga don yɔrɔ min kɔnɔna na n'o o ye u ka kan dɔ ye kilomɛtiri 10 min ye Kotonu kɛrɛfɛla la ye ko n'u kun ko k'u b'a kɛ ten ko u bɛ maaw cɛla k'u tun bɛ tiɲɛni kɛ o la sa Fala ye Nizeriya wolomasiri tabaw Bɛnɛnkaw ko k'u ye wele bila olu de ma Fala ye sufɛ u y'olu bila u ka mun kɛ pankuru minnu bɛ yen n'o bɛ kan in kɔnɔna na ani maramafɛn cɛjugu min b'u bolo ko Nizeriyakaw ka olu gosi k'olu tiɲɛ yaasa sɔrɔdasi minnu bɛ yen u bɛ se ka bɔ cogo min o y'a sɔrɔ u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa Fala ye o kun minɛnen don maa ninnu bolo n'o ye sɔrɔdasiw ye nka yan'o fana cɛ télévision soba u taara don yen min ye sɔrɔdasiw tɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka na télévision soba fana lamini k'u gɛn ka bɔ ka sɔrɔ sa u ka sɔrɔ ka t'u bila kan kɔnɔna in na ye Fala ye u ka laseli senfɛ fana u ye fɛn damadɔ fɔ Fala ye o kan ka maa miiri janya dɛ ko Côte d'Ivoire kɔnɔna na Fala ye Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ yen ko olu nan'u dɛmɛ dugumana na han ko Faransi sɔrɔdasi minnu bɛ Côte d'Ivoire olu nana ka n'u dɛmɛ ko wa ko min ye Nizeriya ye susuli kɛ sanfɛ nka min ye kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw tun bɛ yen o yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ fɛ yen n'o ye nanzaralakaw ka kɛlɛkɛcɛw ye Fala ye olu fana y'u dɛmɛ kosɛbɛ ɲininkali kɛra a la ko yalama ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u ni jamana dɔ bolo tɛ ɲɔgɔn bolo a ko k'o t'ale ka sira ye ale da don yɔrɔ t'o la ale ka kuma fɔ yɔrɔ t'o la maa mun kan k'o baara kɛ o b'o kɛ u y'a ɲininka ko a caman bolila k'o fana tɛ ale ka baara ye ale ka baara ye jamanakuntigi ka yɔrɔ k'o lakana wa ko maa ninnu ko fana ko Bamajuwale jugawale kɛbaaw k'u kɛlen don ka dadigi Bɛnɛna bi kosɛbɛ cɛ ko k'o fana tɛ tiɲɛ yɛrɛ Fala ye ko marafɛn min b'olu bolo bi ko olu ka se kɔni ko ni maa min b'a fɛ k'a ye k'i ka se Bɛnɛ ye i ka t'i ɲɛ da a kow ka Fala ye ko ni ko kɛra ko bɛɛ b'i ta fɔ ko nɔn tɛ ko ni maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na Fala ye ko petipetininw tɛ dɛ ɔnzɔngaran nka min ye fɛɛrɛw ni kow kɛcogo ye u tun b'a fɛ ka bɔ sira minnu fɛ u taara sɔrɔ banamini kɛlen don o yɔrɔ caman na u tun b'a fɛ ka aéroport minɛ ka maaba caman minɛ nka olu sira n'o bɔlɔbɔlɔw cɛ o y'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen wo datugulen don sɛgɛ nana kɛ min na sa ko yalama ko Nizeriya pankurun joli ye panna Fala ye kabalen ko Nizeriya pankurun a ma fila fɔ a ma saba fɔ ko pankurun tubabuw sen don ni ko in na a kɔni ye nɔgɔ b'o la pewu Côte d'Ivoire sɔrɔdasi minnu bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna Faransi tɔgɔla Fala ye k'olu nana ka na don olu nasira u taa sira an'u ka wulikajɔ n'u ka kow kɛcogo kamalen ko k'a dati don o fana na ko journaliste kana kuma kungo lase ale ma dɛ ale bɛ min na min kɛra ale ɲɛna président ka yɔrɔ la a kɔni ko président tora ale kɛrɛfɛ ko fo ka taa muguci bannen Fala ye ko président b'a ka so a muso tun bɛ yen a n'a ka denbayaw tun bɛ yen ko wa ko in bɛɛ daminɛna ka taa ban pewu président tun bɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ anw ka cɛden min tun b'a ko kɛnɛ kan ye o ko cɛ bɔra ka kuma min fɔ ko kɛra tɛ Fala ye an ka maa min bɛ Bɛnɛ a ko ten ko a ye laseli kɛ cogo min ko in kɛra ten nka ko in tiɲɛna yɔrɔ min Fala ye o ye maramafɛnw ninnu tun b'a fɛ ka taa mun ta ka na renfort la o y'a sɔrɔ maaw donna o minɛnw ni ɲɔgɔn cɛ nka ɲininkali kɛra ko nin ye ko in bannen wa k'olu sigilen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sisan kɔlɔsilikɛlaw ko cogo di Fala ye ko yalama ko jan dannen tɛ nin ko in na wa sabula Nizeriya ale ka pankuru min minɛna Burukinakaw fɛ yen Fala ye
ko min ye Nigeria wolomasiri tabaw ye olu bɔra ka kuma minnu fɔ k'u yɛrɛ jɛya fala ye k'u y'u yɛrɛ coro pankuru min bɔra olu fɛ yen olu ko k'a tun bɛ ka taa Portugal k'a bɛ taa mission na ye kɛlɛ jumɛn bɛ yen fɔlɔ n'o bɛ sen na maaw yɛrɛ bɛ k'aw yɛrɛ ɲininka min na Nigeria min ni Boko Haram bɛ ɲɔgɔn na ani terroriste bɛ ɲɔgɔn na a ka pankuru tɛ se ka wuli ka tulu dasi fo ka taa kɛlɛ wɛrɛ kɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna na jamana min ni o bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na wa ko ani su minnu bɔra a ko la dun ko bɛna na kɛ cogo di fala ye pankuru min bɛ yen n'u ko Burkinakaw fɛ yen ko u yɛrɛ ka fɔ la k'u ye gɛlɛya de sɔrɔ sanfɛ k'u jiginna ye ko foyi tun t'a la ko ni Burkinakaw bɛnna la fala ye a kuma n'i y'a kuma mɛn yɛlɛko da don dɛ parce que pankuru min bɛ jigin ani hakilina minnu fɔra ani baara minnu kɛra a jigintɔ a yɛrɛ ma Burkinakaw fɛ o ma nɔgɔn dɛ nka labɛn minnu kɛra o ko kɔnɔna na AES maaw bɛ k'o ko sɛgɛsɛgɛ maa minnu b'a ko la a n'a ko bɛ cogo di pankuru in segira wa a taara wa maa 9 minnu b'a kɔnɔ a ko bɛ cogo di komi olu bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ k'u kun ka pankuru tatɔ don mission na Portugal ko olu ni Burkinakaw kumana ɲɔgɔn fɛ k'u bɛnna kan k'u jiginna bɛn ni kelenya kɔnɔna na pankuru ninnu fana degun min dara kan fana olu m'o kuma fana fɔ maa 9 b'a kɔnɔ u m'olu bɔyɔrɔ fɔ minnu tun bɛ ka pilote u m'olu fana bɔyɔrɔ fɔ pankuru in yɛrɛ jɔnni ta don o kuma fana ma fɔ hali bi fala ye ninnu ye ko ye minnu bɛ sen na nka maa hakilimaw ko waleya min kɛra Benin fala ye k'a kan ka maa bila i ka miiri ko caman na n'i ye ko in kɛcogo lajɛ min ye fangadaraki in ye AES nana i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ k'o ye diyagoya ye sabula Benin ale ni AES jamana fila bɛ dancɛ bɔ n'o ye Burkina Faso ale ni Niger ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger yɛrɛ kɛlen don k'i ka karangadaw bɛɛ lajɛlen suwa nin waati in na ani Benin olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fala ye min ye ko in ye fana ko n'i y'a ta k'a jateminɛ basigibaliya ɲɔ ɲɛlen don nin jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bamancuwɛrɛn jugawale kɛbaw kɔkɔrɔma donn'o la jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ dɔ ta ka jugu ni dɔ ta ye ko nin waati in na ko fɛɛrɛ mun sigilen filɛ sen kan nin ye AES jamanaw y'a fɔ ko min ye pankuruw ye a fɛn fɛn mana na tɛmɛ olu ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ min sara u la fala ye k'a dasi k'a bin CEDEAO fana ko k'ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen k'a b'u fara ɲɔgɔn kan Beninkaw fɛ yen ko yalama ko Niger bɛlɛntɔ tɛ wa sabula nin waati in na min ye AES jamanaw ye u ye dadigi min kɛ bamancuwɛrɛn jugawale kɛbaw la kɛlɛkɛcɛ sɔrɔli a bɛ ka gɛlɛya u bolo kosɛbɛ ko n'u ma fɛɛrɛ kɛ ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan Mali ta ma se ka ɲɛnabɔ ko yalama ko AES yɛrɛ a t'i labɛn yaasa min ye CEDEAO kɛlɛkɛcɛ minnu tatɔ filɛ Benin ni fala ye k'u kana na karaw kɛ ɲɔgɔn na wa hakilimaw ko nin ko bɛ se ka ban k'a sɔrɔ mankan ma kɛ AES ka dancɛw dɔɔni CEDEAO ka dancɛw dɔɔni jamanadenw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ n'i taara Benin fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Nizeriyakaw bɛ yen Hausaw bɛ yen Jɛrimaw bɛ yen n'i taara Nizeriya o kelen don i mana don Burkina kɔnɔna na fala ye a bɛ ten Mali yɛrɛ fana bɛ o cogoya kelen na ko jamanadenw ka taa ni ka segin o kana na kumaniya nin ko in ma k'o la ko hakili o kan ka baara kɛ AES jamana ɲɛmaaw fala ye k'olu ka fɛɛrɛw ye mun ye u tɛ se maa ma u tɛ baga maa ma nka n'i nana bɛn u tɛgɛ fala ye u b'u ka jo u b'a boli kan wa u ka kuma man ca nka min ye CEDEAO ye ale ka moriba yaru ka ca dɛ ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ k'i labɛn k'i sɔsɔ ko yalama k'u bɛna se ɲɔgɔn ma wa u tɛna se ɲɔgɔn ma de ko in min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen dugumana ye kɔsa in na min ye Niger jamanakuntigi fala ye ale bɔra ka laseli min kɛ n'o ye Cani ye k'an kana ɲini so an kana ɲini kungo nin ko in bɛɛ lajɛlen ye Faransi de ka jan dalenw ye ka farafinna jamanaw kari ɲɔgɔn na ko ni maaw ma balimaya jateminɛ ka sinjiya jateminɛ ka sigiɲɔgɔnya jateminɛ ka furuɲɔgɔnya jateminɛ ka hakili bila ka baara kɛ k'an bɛɛ lajɛlen b'an bolo so an yɛrɛ ɲɛna ko sabula ninnu t'an si fɛ u tɛ Nizeriya fɛ u tɛ Benin fɛ u tɛ AES jamanaw fɛ bi u t'u fɛ sini wa u b'u ka nafa mun nɔfɛ hali ni président si tɛ yen u bɛ to k'a ɲini fana fo ka taa u sago sɔrɔ k'o de la sa jamana ninnu kan ka o de faamuya fala ye ɲininkali kelen bɛ yen ko mun de kɛlen don k'a to bi Nizeriya min ye Angilɛ jamana ye o dulonnen don Faransi la k'o bɔ k'o nunjuru sama i ko a ka jɔnya juru sigila maa min kan na fala ye ko maaw bɛ ka ɲininkali kɛ nin na ko Nizeriya dun ye belebele ye farafinna n'i ye belebele sabaw fɔ
i bɛ nizeriya fɔ a la jagoya la nka n'i ye tɔw jateminɛ fala ye ko o kumana ko nizeriya ɲɛ tɛ afiriki du sud la dɛ ko makɔrɔ bɛ t'i ɲɔngiri de ka delili de kɛ Ramaphosa fɛ ko o tuma ko nizeriya Tinubu ɲɛ t'o la dɛ ko nizeriya min yɛrɛ miliyardɛri ka ca ni farafinna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yakubu alita na sira fɛ ko bɛ se k'i yɛrɛ to nin jamana ninnu bolo cogo di ɲininkali bɛ nin yɔrɔ de la fala ye CEDEAO ko de don maaw kana ɲini yɔrɔ jan nin y'an ka kado ye sɔgɔmada in na ka di AES ɲɛmaaw ale ni CEDEAO ɲɛmaaw ma fala ye k'u ka jininko koliji la sigiɲɔgɔnya o fana ye gasi ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wɛrɛ t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. wala cɛ ta bɛ ni dɛgɛ min mini cɛ i ta bɛ sɔn ka kɛ ɲaga ye o la dɛ an bɛ taa DDR kɛnɛ kan min ye Kidal marabolo ɲɛmaaba ye n'o ye général de division Elhaji Gamu ye ale ka yamaruya kɔnɔna na baara minnu bɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka wulikajɔ ye DDR ko ta na sira la fala ye bamanci jɛkulu min bɛ yen n'o ye FLA maaw ye k'u ka kɛlɛkɛcɛ dɔ ko k'olu ye wala sɛmɛ fala ye ko dɔ kɛra ten don o don ka dogo yirinin t'u kɔrɔ drone i bɛ ka i yɛrɛ kisi o ma su ni tile ko olu nana ka na u ka marifaw da fala ye min ye bamanci wale ninjugawale kɛbaa minnu bɛ yen n'u bɛ o jɛkulu in kɔnɔna na olu t'a fɛ tuguni olu ka baara kɛ Gamu ko sa ko min ye maninkala laada dɔ bɛ fala ye ko maninkala kɔni min ye manden ye a bɛ lomolanba i ko filenbaji nka ko manden ti bɔ fiyewu ko Mali a den bɛɛ lajɛlen mana na miiri ka taasi ka ɲɔgɔn faamu k'o de ɲɔgɔn tɛ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin ye ko ɲɛbila ye fala ye ni ala sɔnna a ma ko min ye DDR baara tɔw Gamu ko k'an bɛna n'a ye Kidal kɔnɔna na wolomasiri tabaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ale kɛcogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw ani Kidal marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni maa tan min nalen filɛ nin fala ye u yɛrɛ kumana u ye dantigɛli kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ u bɛ jamana ka bolo kan ni jamana y'u bila yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ min ye u bɛ se cogo min na k'u jeniyɔrɔ fin fala ye nin y'a dɔgɔkun 3 ye luluninkaw fɛ yen fiɲɛ kun tigɛra maaw la bɛɛ lajɛlen tun ye 5 de fiɲɛ na anw yɛrɛ kun nana fɔ Bamakɔ fala ye k'an ka denmisɛnninw yari ka taa dɔw bila Sikasokaw fɛ yen an ye dɔw bila fo Kayi mara la sisan sa basigi nalen min ye directeur ye ale ye welewelemada bila luluninkaw ma fala ye ekɔliso a dayɛlɛla koyi ko denmisɛnw kana ko ka kalan sigi sen kelen kan minnu bɛ yen n'olu ma se ka taa yɔrɔ si u bɛɛ lajɛlen ka segin ka n'u ka kilasiw kɔnɔna fala ye waleya in a kibaruya sinzira luluninkaw fɛ bisa min ye lulunin ye fala ye basigi ni lafiya nalen don ale yɛrɛ bɛ kajolo masuruna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kɔdiwari sira in o don cɛw ni musow ni denmisɛnw u kɔni ko sa ko ka wolomasiri tabaw k'olu fo ka nin baara in na an ka jura dɔ bɛ yen ale ye donbolo kɛ nka k'a tɔgɔ kana fɔ fala ye jura don jagokɛla don min ye malo tɔni 40 n'o ye 50 kilo ye a y'o di ka tila ka tulu bidɔn 300 k'o di sɔrɔdasi minnu bɛ yen bi ni olu sɔrɔdasi muso minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura fala ye ani yatimɛ minnu bɛ yen ani sɔrɔdasi minnu joginna kɛlɛdagaw la ka taa se wolomasiri taba tɔ fɛn fɛn ma min ye gɛlɛya sɔrɔ ko k'a di olu ma ko nka k'olu tɔgɔ kana fɔ u jamu kana fɔ maa in kɔni tɔgɔ la sa maa min nana ni minɛn ninnu ye o ye Usumani Danbele ye min ye service social ye n'o ye colonel major Burema Samake ye a y'a fɔ wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko baara ko a ɲɛna fala ye halisa taji ko ta na sira la wolomasiri tabaw taar'u kɔngɔ fa taji la Nizɛrikaw fɛ yen citerne 64 k'a daminɛ Labɛnzanga la sa ka na n'a ye jɛkulu min bɛ nin baara kɛ wolomasiri tabaw tɔgɔ la fala ye a tɔgɔ ye ko sirajɛ maaw u dagalen don Gawo ale ni Nizɛri ni ɲɔgɔn cɛ
nin cɛden ninnu nin y'u siɲɛ caman ye min ye taji kɔni u bɛ taa ta cogo u bɛ taa ta ka na ten min ye kɛlɛbolo min yɛrɛ sigilen don n'a fɔ ma ko teatire s maw ka kɛ ni dugukoloko ye o ɲɛmaaba n'o ye mamadu masawule samakɛ général de brigade ale yɛrɛ bɔra ka ninnu kunbɛn ko ye fala ye baara kɛcogo ɲuman sabula min ye gawokaw fɛ yen taji ko e ko a mankan kun tɛ ni kana wuli de a wulila dɛ ahan ne y'a dɔn kabila ne buramuso ko ne ma ko ka pano san dɔrɔn ko y'an ka ɔnzɔn fini fala ye min ye masawule ye a ye a ka kɛlɛdaga ɲɛma fana min bɛ yen n'o o ye chef d'état major région militaire ye n'o ye colonel seydou sanɔgɔ ye a fana ye kuma ta koyi ale i b'a dɔn k'a fɔ ko gawo de ye mali kan fɔlɔ ye wa région militaire numéro 1 o ye gawo de ye kan firun min ye colonel seydou sanɔgɔ ale de ye ɲɛmaa ye a ko a nisɔndiyalenba de bɛ sɔrɔdasi ninnu kunbɛn k'u fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la waati bɛɛ san kalo 12 taji a kana tigɛ gawo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu la baara kɛcogo ɲuman ani miirina minnu b'u la k'u na hakili jagabɔ kɛ sen fala ye ni sitɛrini 64 donlen kɔfɛ ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa baara dɔ bɛ se ka fara a ɲɛ kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gawokaw olu fɛ yen kununko tun ye desanburu kalo tile 10 ye fala ye josariya tɔbɔtɔli tɔgɔ la don kabini san 1993 san mali ye fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ sigi fɛɛrɛ kɛnɛ min na sa ni maaw bɛna ka n'u hakilina fɔ a bɛ fɔ a ma ko EID nanzarakan na tako 29nan o kɛnɛ sigira kununko min ye mamudu kasoge ale tun ye premier ministre tɔgɔ la médiateur de la république ale yɛrɛ tun bɛ yen n'o ye nin magistrat musoba in ye fala ye aminata male n'a bɛ sanugulakaw ka sigi la min ye fatumata njayi n'ale bɛ jagitilakaw ka sigi la médiateur kɔrɔ anw b'a fɔ a ma ko jani ale tun bɛ kɛnɛ kan ye fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen premier ministre kɔrɔ min ye mɔkutari wani ye ka taa se usumani yusufu mayiga ma olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kɔnɔna na fala ye tako 29nan in kɛnɛ kan sa ko sɛbɛn minnu kɔni kun dir'u ma n'u kan ka baara kɛ n'o ye o kun ye sɛbɛn 452 ye ɔ salon ko ta kun ka ca n'a ye dɛ salon ko ta kun ye 554 ye ko min y'o kɛ maaw ka taa ni ka segiw gɛlɛyalen don kosɛbɛ marabolo kɔnɔna na wa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen fana sigidaw ani baaraw kɛcogo olu t'o ɲɛdɔn min ye bolofaraw ye olu sera ka mun kamaru kana ɲɔgɔn kan sa u y'o de ta fala ye yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ 300 kan 70 kɔ kɔni o kɔni taara nka min sera ka kalan maaw ɲɛna kununko o ye 24 ye sabula min ye sɛbɛn tɔw ye fala ye labɛnw kan ka kɛ cogo ani sɛbɛn kan ka don cogo min o sariyaw n'o ye EID sariyaw ye u m'olu dafa ko in a fanba bɛɛ lajɛlen tali kɛ min na kosɛbɛ o ye dugukoloko ye o ye kɔrɔlen ye awɔ du wa i sigilen dɔrɔn u bɛ se ka na ten ko bɔn ko anw ta ye du ye i tilalen so la pewu i bɛ senasi la dɔrɔn ko bɔn ko mon frère il faut arrêter les travaux wa anw de b'an to kɔ ka fala ka wari da aw ma aw b'a dun a bɛ taa wariso yira an na n'an k'an bɛ yɛlɛma kɔnɔ ko ayi k'a ma ban hali bi sisan ko duko kuma de cayara la fala ye ale ni faso ka calatigɛ jɛkulu kumaw bɛɛ lajɛlen jaabi dira kuma ninnu bɛɛ la kunun nka min ye ko in yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ u bɛ maa 9 de ta n'olu sigilen filɛ nin ye olu bɛ kiiri tigɛ o la sa maa min tun y'u ka ɲɛmaa ye o y'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Tanjume ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale de tun ye n'o ye Jean Bosco Konare ale kɔni tun y'o ko ɲɛmaa ye kununko fala ye baara bɛɛ lajɛlen kun cɛla sa laɲini minnu kɛra maa dɔw bilar'u ka hakɛ kɔnɔna na han awɔ nka dɔw ta ma se ka ɲɛnabɔ ko dɔw fana ta ma se ka kɛ dɔ ko ale ye baara kɛ ministère de la refondation na fala ye k'ale ye pano ni fɛnw dilan ko nin y'a san 10 ye k'a wari ma sara facture ma na bordereau ma na foyi ma na ministre ko k'ale tɛ se k'o sara nka dɔ fana bɛ yen olu ka dugukolo ndarakir'u la a fɔra ko k'olu bila u ka hakɛ kɔnɔ dɔ fana bɛ yen o ka juru tun bɛ 1,10,000 a fɔra ko k'o fana sara dɔw kɔni ta sera ka ɲɛnabɔ dɔw ta ma se ka ɲɛnabɔ min ye Tanjume Jean Bosco Konare ale de kɔni tun ye ko in a kiiritigɛba ye nka n'a ka dankanw fana caman tun bɛ yen premier ministre ale seginna ka na Bamakɔ kununko ani a ka ministre 4 fala ye tile 2 baara kɔfɛ laginɛkaw fɛ yen min ye général de corps d'armée Sadio Kabara tun bɛ taama in na Aluseni Sanu Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ka taa se an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Yubaba ye sɛnɛ baganmara ni jɛgɛmɔ minisiri ale fana tun bɛ taama in na fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ kuma fɔra kɛnɛ in kan ye yanni premier ministre ka bɔ yen sa Mamadu Dunbiya a taara b'o ye fala ye Ginɛw bɛ campagne de la o le 28 ko de la ko
fɛn kun tɛ se ka mɛn quoi parce que u bɛ campagne de la premier ministre kɔni sigira kunun kana Bamako nka kunun ko conseil des ministres ma kɛ lala a na kɛ tile 2 ye bi ou bien sini ala sɔnna ma min mana sɔrɔ la fala ye ko min ye AES banki sigili ko hukumu kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ k'o ɲɛbila baaraw dilan olu ye ɲɔgɔn ye a yirala sa k'a fɔ ko banki kan ka sigi cogo min a kan ka baara kɛ cogo min sariya minnu kan ka don a kɔnɔna na maaw niyɔrɔw kan ka kɛ cogo di ne bɛ fɛ ka action ni fɛnw san fala ye o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna dilan ka di ministres ma ministres fana mana tulo la pewu u bɛ sɔrɔ k'o di président ma yamaruya bɛ sɔrɔ ka di sa banki ale fana ka se ka dayɛlɛ kitakaw fɛ yen ko motoba bolilaw bɛ k'u ka sunɔgɔ tiɲɛ de fala ye ko minnu bɛ motoba boli ta k'u b'a fɔ ko malvi ani motard ninnu fala ye ko su ni tile k'u bɛ dugu fan bɛɛ lajɛlen taji de b'u kun dɛ n tɛ ni taji t'u kun est ce que i bɛ se ka taji ko dɛsɛ waati hali kɔɲɔ kun tɛ ka kɛ Bamakɔ yan kitakaw min ye Paulo ye ale kɔni ko sa ko denmisɛnw kɛlen don ka jakaritaw ni fɛnw de ta don o don circulation bɛ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na fala ye ayiwa an t'a ɲini kita gouverneur fɛ kita procureur fɛ ani kita polisiso ɲɛma u ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na sinon malvi tun bɛ kɛ Bamakɔ yan hakilila k'a fɔ gendarmew de ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la yan olu ye fu siri Bamakɔ ta la tile 2 kɔnɔna na fo k'a bɛɛ lajɛlen tunu o fana kɔfɛ fala ye kulukorokaw fɛ baro sigi dɔ tun bɛ yen n'o ye n'a lajɛ sa ale ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kulukoro yɛrɛ bɛ ka bonya cogo min na bi hakili jagabaw ye tali kɛ min na sa fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo di yaasa fɛɛrɛ kura minnu bɛ sɔrɔ politiki ko ta nasira fɛ kulukoro yɛrɛ mana bonya cogo o cogo sa waati nataw la baaraba minnu bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na k'olu jateminɛ k'u sigi sen kelen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta fa ni nafa dɔn baara in ye tile 3 ye maa 20 ɲɔgɔnna o bɛ a kɛnɛ kan fala ye chambre de commerce sɛkili 3 siri daminɛna nka Maju Sɛnbara a ko an ma k'a bɛ dugutaa la fala ye ale bɛ Dubayikaw fɛ yen fɔlɔ nka a ko a ye cɛ bɔ ye ko n yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min fala ye k'ale yɛrɛ ɲɛ b'a la ten cogo la Aruna Kante n'an b'a fɔ ma ko commandant Bamakɔ chambre de commerce président fala ye k'a ye cɛ bɔ ye ba Kaja n'o ye Kajala ye k'a fana bɛ don sen na kɛlɛ kɔnɔna na fala ye nka min ye belebelew ye olu dalen don Bamanju kɔfɛ dɛ nka ko n'a nana a tɛna sigi ka mɛn sabula n'a nana AES foire fɔlɔ kan ka kɛ a bɛ t'o kɛnɛ ka fala ye n'o bɔra tuguni ɲɛnajɛ dɔ kan ka kɛ juraw ka ɲɛnajɛ dɔ fana kan ka kɛ tuguni Abu Dhabikaw fɛ yen a na taa o kɛnɛ kan nka k'a bɛ labɛn bɛɛ lajɛlen sabati kalata ka kɛ jɛlenya ni tilennenya kan fɔlɔ minnu kan ka kalata baara kɛ k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na maa minnu y'ale ka maaw ye fala ye k'olu sen tɛna ye fan 2 fɛ dɛ ni min b'ale ka staff la i tɛ don organisation na tɔw fana u ni hakɛ fɛn fɛn ka kan a ko k'ale bɛ se ka caya ka tɛmɛ ni ka fala ye Maju ko ten ko hali candidat bɛ se ka caya ka tɛmɛ ni kan ko mais le 8 février ko ni ala sɔnna ma ko chambre kɔni élection bɛ kɛ maa 147 k'olu bɛ chambre baara kɛ n'ala sɔnna ma ko ɲɛmaw y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten wa maaw b'u ka baara kɛ ko mɔgɔ a tɛ ka kɛ k'a fɔ ka mɔgɔ kun tilenna la ye dɛ chambre ka hakɛ o de kɛlen don fala ye n'ala sɔnna ma candidat ninnu bɛɛ an tɛna gɛrɛ u bɛɛ la kelen-kelen ko Maju yɛrɛ ko a ko ma daminɛ fɔlɔ ko anw de kɔnna ka poyi n'a ye ko n tɛ ko a ko ma daminɛ fɔlɔ nka juraw ka ko fala ye u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ min ye chambre de commerce bureau min bɛ yen sisan ale ye san 5 de kɛ maa 10 de bɛ bureau kɔnɔ fala ye min ye 9 olu ye vice président ye président kelen bɛ a la tagabolo n'o ye jago tagabolo 3 min bɛ yen sisan n'an b'a fɔ ma ko commerce industrie ani service bureau in bɛ sigi ka kɛ ni olu mɔgɔw olu ka kow ye san 5 baara de don o de bɛ d'u ma san 5 ka se ka ɲɛmaa sigi seko ni dɔnko kɛnɛ kan sa biennale Tumutukaw fɛ yen fala ye a tɔ tora tile 7 ye ni baara bɛ taa daminɛ Tumutukaw fɛ yen min ye nin kalo in tile 18 ye Tumutu kɔni ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sa yaasa sigi bɛ se ka diya cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ sa ko nin waati laban in na fala ye Tumutukaw yɛrɛ wulilen don k'u jɔ sabula labɛnjɛkulu min bɛ Tumutu yɛrɛ kɔnɔ n'o ɲɛmaa bɛ gouverneur bolo olu ye maa kun fɔlɔ minnu sera yen kunun ko u y'olu bisimila dɔw fana bɛ don yen bi tuguni ka kɛ ni labɛncogow ye ekɔlidenw ka yɔrɔ minnu bɛ yen
n'o ye ekɔliso kɔnɔnaw ye olu caman bɛna na labila fala ye yaasa dunan ninnu bɛ se ka taa jigin ekɔliso kɔnɔna na cogo min na yɔrɔ minnu fana labɛnnen don sa ka se ka dunan tɔw bisimila min ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ min bɛ tumutukaw fɛ yen n'o y'u ka stade municipal ye ali fari ka tɔgɔ la ndolatitɔ ale ni sedrabu kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan biennale n'o ye a foireba ye fala ye o bɛ dayɛlɛ n'ala sɔnna ma dimanche don nin kalo in tile 14 min ye festival vivre ensemble fana ye ale fana baara bɛna kɛ sena tumutukaw olu fɛ yen bɛɛ lajɛlen kɔni wulilen don k'i jɔ i n'a fɔ an bɛ ka kibaruya sɔrɔ cogo min na ka bɔ tumutukaw fɛ yen baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na min ye biennale ye ale bɛ se ka kɛ lafiya ni basigi kɔnɔna na cogo min na fala ye marabolo 19 ani bamakɔ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tumutukaw fɛ yen ɲɔgɔn dan na dɔnkili ɲɔgɔlɔn ka taa se fɛnkɔrɔw fana ma n'olu fana n'o ye exposition d'art ye orchestre olu bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔna na halisa biennale hukumu kɔnɔna na fala ye tumutu dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye hukumu kɔnɔna na sa kununko min ye touriste dɔw ye maa minnu bɛ yaala ka taa yɔrɔw lajɛ fala ye olu jiginna tumutukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sen ta e ko ninnu ma bɔ fɔ Pɔlɔɲi wa Pɔlɔɲi touriste olu de nalen don ko Tɔnbɔkutu is back ko Tɔnbɔkutu seginna ka na fala ye min ye nin polonɛw ye olu dɔrɔn tɛ alimanw fana bɛ a la u kɔni y'a yira sa k'u bɛna tile 3 kɛ ka tumutu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ yanni ɲɔgɔnnajɛ min bɛ yen n'o ye forum de civilisation mondiale ye o baaraw ka sigi sen kelen kan labɛn kɔni fana sabatilen don tumutu ale fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na hakilisigi ni basigi ale kɔnɔna na nin ye ɲaamɛ kan tubabuw kɔni olu ti sɛgɛn u ti ɲinɛ ni tumutu dayɛlɛ ninnu bɛ tumutu minɛ an na o fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Addis Abeba min ye an ka ladegebali ye n'o ye an ka la diva ye Umu Sangare bonyamasegi kɛra ye kunun ko Afrique du Sud kaw fɛ yen ko superstar musical Afrique o kɛra kɛnɛ min ka sa kɛnɛ min n'u b'a fɔ ma ko Oda Awards 2025 Addis Abeba Umu Sangare u ye nin jɔnjɔn belebeleba in ta ka d'a ma a ka san 30 seko ni dɔnko farafinna ani musow ka kɛlɛ ko o dɔnkiliw da fala ye min ye an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka maanifiya kɛcogo ye den ladonko ɲuman ni furu kɛcogo ɲuman ale ni furuso sigiko ɲuman dɔnkiliw minnu dara umu fɛ k'u ye nin kɛ k'a jansa min ye jɔnjɔn in ye sa ale kɔni kɛnɛ kan seko ni dɔnko ni ŋara ni dɔnkilidala caman ka bɔ farafinna fan caman tun bɛ yen an ka lasigiden n'o o ye Dr Mari Jalo ye ale fana tun bɛ Umu Sangare kɛrɛfɛ k'a sigiyɔrɔma dondo ani maliyɛn minnu bɛ nin waati na Afrique du Sud Ethiopikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen bɔra sa ka na min ye Umu Sangare n'o ye Wasolo Sorofo kɛnɛ ye fala ye k'a sigiyɔrɔma dondo a ka nin baara in na a yɛrɛ ye ka taama senfɛ fana a taara Ethiopienne maaw fana ka avion so ka t'olu lajɛ ɲɔjɔ yɔrɔ minnu bɛ Ethiopikaw fɛ yen a taara ɲɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan a ko a ka jɔnjɔn in fala ye k'a y'a di maliden bɛɛ ma ani maa maa bɛ farafinna kɔnɔ ni bɛ seko ni dɔnko dɛmɛ ni baara kɛ Umu Sangare ko olu ta ye jɔnjɔn in ye ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fala ye lafi kibarɛ ligirigi lafi bi an ka indépendance ye ahɔ Burkina kɔni le 11 décembre san 65 o sɔrɔla bi fala ye Air Burkina ko ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ Burkina kɔnɔna na mun bɛ Burkina kɔnɔna na ani AES jamana bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen bonne fête d'indépendance Burkinakaw k'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn min ye fala ye wagabi sɔn ka jaabi dɛ fɛn min ɲɔ ɲɛlen don Burkina o ye sɛbɛ de ye sɛbɛ k'i cɛsiri nka ni lazara sera o ye juru yobale ye fo fajiri sa an tɛ taa so donc Burkina bɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye an ka maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Céline Norbert Zongo de journaliste d'investigation Arnaud ka taa se Odette ninnu ma an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ ani Ignace Sassou olu bɛɛ lajɛlen ye kunnafonidilabaw ye centre Norbert Zongo kɔnɔna na Burkinakaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn fala ye kɔkan kibaruw la Chinois ka jamanakuntigi ni ale bɛ fanga la kabini san 2013 n'o ye Xi Jinping ye a yɛrɛla sa ko ale ka tɛmɛ ni baaraw ye fala ye yɛlɛma minnu bɛ sɔrɔ ko ta nasira fɛ bayɛlɛmani ko ta nasira fɛ Chinois jamana yɛrɛ ka kuntilennabaw ye minnu ye a y'olu baaraba caman sigi sen kan san 5 tɛmɛnen o la sa Chinois fɛ yen kabini san 2000 ale ni 18 san n'o o ye marisi kalo kɔnɔna na fɛɛrɛ min tun bɛ yen n'o b'a sɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ ko dan bɛ sigi jamanakuntigi ka jamanakuntigi la n'i ye san 2 san 5 kɛ siɲɛ 2 fala ye olu y'o jɔsi ka bɔ yen
o jɔsili min kɛra ka bɔ yen sa a kun sigira sen kan san 1982 san o b'a to bi sa min ye Xi Jinping ye jama ye danaya min d'a kan ale bɛ to jamanakuntigiya la min ye Assemblée populaire ɲɛmaa ye Fala ye o kɔnɔna la sa tali kɛra a ye k'a yira sa k'a fɔ ko ale ye jamanakuntigi ye bi min ye nagakɔrɔ kalataw fana kɛra nka olu fɛ yen Fala ye bɛɛ tɛ taa kalata la dɛ kalata bɛ kɛ Assemblée de la wa dugumamɔgɔw olu de bɛ délégués sugandi ka na Assemblée in fana na o Assemblée de bɛ jamana ɲɛmaaw bɛɛ sigi k'a fɔ k'an taara vote kɛ i t'o ye sini dɛ olu ka vote tɛ kɛ ten dɛ olu ka vote n'a sɔrɔ sisan ko falajɛ don i b'a sɔrɔ minnu kan ka ɲɔgɔn sugandi ka vote ka mɔgɔw bila ka taga Assemblée populaire la olu mɔgɔw dama bɛ ɲɔgɔn dɔn mun kan ka ta mun kan ka kɛ wa Fala ye hakili tɛ fɛn o fɛn na o bɛɛ dɔn an kana bɛ Assemblée populaire in kɔnɔ yiriwali ta na sira fɛ ani hakili jagabɔ ta na sira fɛ a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sini bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Xi Jinping ko a ka tɛmɛ ni baara ye u ka denw ko ten Mauritanienkaw fɛ yen an ka funankɛnin dɔ n'u b'a wele ko Marley Cool ala ale ka kalifa minɛ ala Fala ye min ye kamalen ka fatuli kuma cayara kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw kan Mali u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen Fala ye a banabagatɔ de taara ta so kɔnɔ a bananenba ka taa n'a ye finitigilakaw bolo a fatulen u bolo ye u ye ala sa ko k'a ko ɲɛɲini maliyɛn minnu bɛ yen n'o ye o conseil bolofara bɛ yen kɔnɔna na olu yɛrɛ ko tiɲɛ don ko min ye Marley Cool ye k'a fatura ye Fala ye o la sa sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'olu bɛ sen na k'a dɔn k'a fɔ a ka fatuli sababuya bɔra min na min ye Ganakaw fɛ yen Gana ka minisiri m'u ka jamana tɛ sira ɲɛnama ko kunna ale y'a ka dimi yira kunungo ko sabula olu ka jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ ka bɔ ka taa Israel kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka pankurutigi kelen bɛ yen n'o ye Ben Gurion ye Gurion in kɔnɔna Fala ye ko Ganakaw k'u y'u mafiyɛnya kosɛbɛ u ka wasaden dɔw b'a la u y'olu kun minɛ k'u bila kaso la ka tila k'u labila sababu u y'olu gɛn ka bɔ min ye Israel yɛrɛ kɔnɔna pewu Gana ko ni Israel tora ta Fala ye k'u yɛrɛ b'a ɲɔgɔnna k'u la ko n'u ka maabaw ser'u fɛ yen u yɛrɛ b'u minɛ k'u bila kaso la u b'u ka sɛbɛnw sɛgɛsɛgɛ ni min kan ka gɛn u b'a gɛn k'a tɛ se ka ɲɛ k'u kuma n'u fɛ ka dɛsɛ u ka minisiri ale ko ten kunungo Marokokaw fɛ yen Fala ye min ye so dɔ ye o dafirila so belebeleba 2 o firilen maa 22 o de tora o senfɛ Fala ye min ye maa caman ye o joginna waleya in kɛra kunna siningo su fɛ ka dugu jɛ kunungo la so bin a kɔni kɔlɔlɔ bonyana a kɛra yɔrɔ min na sa o ye kin ye kin min b'u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnna Fɛzkaw olu fɛ yen Marɔku duguba dɔ fana Fala ye ale fana ye diinɛ duguba ye dɛ Fɛz kɔni Tijaniya maaw bɛ yen yɔrɔ dɔn kosɛbɛ olu ka duguba dɔ Fala ye ko ni kɔni ye ɲɛbila kibaruyaw ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Nizeriyakaw fɛ yen Fala ye muso 9 o de fatura min ye tan ye o sɛbɛkɔrɔ joginna fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dɔ senfɛ u ka dugu la sa dugu min b'a fɔ ko Adamawa min ye waleya ye a kɛra Nizeriya yɛrɛ kɔrɔ ni kɛɲɛkan fan fɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ surasilakaw ko k'olu sen t'a la dɛ k'olu ma mugu ci u ma se maa ma olu kun yɔrɔ ka jan waleya in na nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na sa ko ka se k'a ko ɲɛdɔn RDC maaw fɛ yen Fala ye min ye sɛbɛn tɛgɛ bilara sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya Washington ko bɛn o ka don olu ni M23 maaw ni ɲɔgɔn cɛ e ko bɛn a ye nafa ɲɛ wa sabula tɛgɛ dɔ bilara bɛnkan sɛbɛn min na o kɔfɛ halisa u ka dugu dɔ bɛ yen ko Uvra min ye M23 maaw ye u taara yen minɛ koyi muguci yɔrɔ in kɔni ka surun Burundi la kosɛbɛ ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko tɛgɛ dɔ bilara sɛbɛn min na Uranda ni Kongo ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɛbɛn kɛra fu ye k'a ma nafa foyi ɲɛ Fala ye CEDEAO ale ko a bɛna fɛɛrɛ sigi sen a ye bɛnkan ta ka fɛɛrɛ sigi sen ka Fala ye fɛɛrɛ min na to dɔ bɛ bɔ avion olu taxiw sɔngɔ la CEDEAO jamanaw kɔnɔna na n'o kɛra sa pankuru tali ani dugutaw k'olu sɔngɔ kɔni bɛna nɔgɔya kosɛbɛ CEDEAO kɔnɔna na wara in k'a bɛ daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ n'o ye san 2026 o ka ɲi ni min ka ɲi an k'a fɔ o ka ɲi ni dɔ bɔra avion sɔngɔ la an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kuma tɛ AES mɔgɔ yɛrɛ ko CEDEAO mɔgɔ bɛ na yan k'i b'i ka so ka ban n'an fana bɛ taa yan fana b'a an t'an ka so dɛ anw tɛ se ka taa o Fala ye dugu bɛ dugu la anw tɛ se ka taa yen tugun dɛ e n'Ala cɛ Parado fɛ an bɛ se ka se yen u bɛ taa an fara Gasama ka siɲɛ 1 o y'u ka ba wololen 2 na dɛ an tɛ musokɔrɔba bɛ yen o musokɔrɔba dalen don yen Fala ye min ye diɲɛ seleke 4 kunnafoni di tɔnba n'o ye FJ ye
Fiji ale ye a ka san kimɛli kɛ kimɛli in kɔnɔna na a ko kunnafonidila maa 111 o de fatura ɲinansan in kɔnɔna na k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ fɔlɔ a ko nin cayakun ye min ye kɛlɛdaga bɛ kɛlɛdaga la min ye fanw bɛ fanw na fala ye mugu yɛrɛ de cira kunnafonidilaw la koyi ka bɔmu yɛrɛ fili ka kuma tɛ gazakaw fɛ yen ko caman fatura yen fan de fɛ ale ni siri kɛlɛ o waati ninnu kɔnɔna na n'an bɔra yen sa an balimakɛ dɔ ka tununi sɛbɛn min fala ye Mamadu Traore a ka baganw ja b'i bolo ye dɛ a ka baganw ja kan ka k'i bolo ye n'i ma fili ayi a video fala ye Mamadu Traore ale ye forotigi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakɔkaw fɛ yen marakɔ filɛ nin ye Sikaso sira la a bɛ Welesebugu ni Sikaso ni ɲɔgɔn cɛ a ko kunasini ko n'o o ye nin desanburu kalo in tile 9 ye k'a dugu jɛ a tile 10 na ko ale ka baganw tununa n'o ye misi ye misi 7 don a bɛɛ lajɛlen misi duraw ye fala ye nka min ye misimuso kelen b'a la a n'a den fitinin k'a b'a ɲini maa fɛ sa maa kɔni mana misi ninnu ye u kɔni bɔra marakokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la marako yɛrɛ filɛ nin ye ani marako ni Welesebugu ni ɲɔgɔn cɛ Buguni mara tɛ sa wa k'u b'a ɲini maa fɛ sa maa kɔni mana misi ninnu lakodɔn fala ye i bɛ se ka weleli lase min ye Mamadu Traore ma ale ka nɛgɛjuru sira ye 76 41 29 20 min ye 76 41 29 20 n'i y'o sɔrɔ ko ni ala sɔnna a ma ko ni maa min kɔni sera ka misi ninnu yɔrɔ dɔ fala ye i bololankolon tɛ bɔ a ko hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen n y'a f'i ɲɛna n ko min ye tumutukaw ye an bɛ sanga kɛnɛ kan sanga min y'an ka alimamiba ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la kunungo n'o ye Jingare misiri alimami ye fala ye misiri min yɛrɛ ka bon ni tumutu misiri bɛɛ ye ale de ye Jingare ye bɛɛ na Isawutu Abdramani a kun mɛnna bana na kosɛbɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo a janaja kɛra min ye a yɛrɛ ka denbaya la tumutu bɛɛ bɔra ORTM ye min sɔrɔ nanzarakan na an ka jɛ k'o filɛ. La tristesse et la consternation se lisent sur le visage de la population de Tombouctou ce mercredi 10 décembre. L'imam de la grande mosquée Ben Essayouti s'en est allé après quelques années de lutte contre la maladie. Ce sexagénaire aura consacré toute sa vie à l'islam, à la promotion de la paix et à la cohésion sociale. Famille, connaissances, amis et la communauté musulmane sont venus lui rendre un dernier hommage. Nous partageons la douleur de sa famille et celle de toute la communauté musulmane, qu'Allah apaise nos cœurs. Aujourd'hui, plus que jamais, nous devrions poursuivre son œuvre afin d'honorer sa mémoire, car il nous a montré la voie à suivre. Feu Abdraman Ben Essayouti, chevalier de l'Ordre national du Mali, a occupé le poste de président du bureau régional du Haut Conseil islamique de Tombouctou. Il est indescriptible, l'homme qui est parti. Alhamdulillah, il a su transmettre la bonne éducation aux enfants. Il a su transmettre à la population de Tombouctou le respect de l'autre, le respect de l'islam, le respect de tout Tombouctou. Les mots me manquent aujourd'hui pour parler, mais c'est un grand homme qui est parti, qui nous a légué une bonne éducation, qui est parti, qui nous a légué ce qu'il a trouvé avec nos parents. Prions le Tout-Puissant Allah subhanahu wa ta'ala de l'accueillir dans son paradis et de effacer tous ses péchés. C'est un grand homme, vraiment Tombouctou est en deuil. Sa disparition laisse un grand vide. Lui qui a toujours prôné les valeurs morales et humaines et le vivre ensemble. On retient de lui un homme qui aura consacré toute sa vie à la religion et à l'union des cœurs. Très sincèrement, Ben est un homme, un véritable homme au vrai sens du mot, extrêmement gentil, conciliant, un homme de deux foi, un véritable religieux. Que son âme repose en paix. En tout cas, s'il ne s'agit que de pardon, nous lui pardonnons et nous demandons au bon Dieu, le miséricordieux, de lui accorder, n'est-ce pas, le paradis. Il a montré combien de fois il était capable de porter tous les projets de Tombouctou. Il l'a fait en son temps, mais cela n'empêche, il a gardé une partie de sa lucidité. Mais aujourd'hui, Tombouctou le perd, on perd un grand homme. Au nom des autorités administratives, coutumières
Et je voudrais ici implorer le Tout-Puissant qu'il lui accorde toutes les faveurs de par sa clémence et qu'il l'épargne des tourments de la tombe. Le grand imam est parti pour Tombouctou. C'est Tombouctou qui est endeuillé. C'est le Mali en général qui est endeuillé. C'est un imam très connu et il fait partie de ceux qui ont répété Tombouctou, qui ont donné à Tombouctou toute sa célébrité religieuse. L'imam Abdraman Ben Essayouti repose désormais au cimetière Trois Saints. Il laisse derrière lui une veuve et des enfants inconsolables. Awa, Ahmed Dukoke, ni Abdraman Ben Essayouti, ala ka dairo suma, ayan ko kitimina ala ko nokaya, na bata jama ala ko nokaya. Adokoke no oye alfa e kata se Sidi Jema, ame foli ku bela jele, demaya bela jele, jingare berka o fe Tombouctou, ka Tombouctou bela jele funa fo. Fala ni me dan sigi sɔgɔmada na kibaruyaw la n'ala sɔnna ma na ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 21 su in na adamajan de b'an bolo ayiwa babani ka adamajan ko tɛ dɛ supporter adamajan kɔngɛrɛ n t'a dɔn ko kɔngɛrɛ jumɛn dɛ supporter adama de b'an bolo ko komi su in na joueur tɔgɔ bɛ bɔ n'o tɔgɔ bɔra ale yɛrɛ kan ka baara mun kɛ ani u ka su min b'u bolo ani farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ bɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ ani adamana o baro kɛ su in na a k'an bɛn nɛgɛ kaɲɛ 21 an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45